Sei mara ɲɛmɔgɔw ka laseli la du 1570 ni a mɔgɔ hakɛ bɛ taa mɔgɔ 10,000 ani mɔgɔ 800 na ka bɔ burusukɔnɔdugu 9 la Uro Gwelajo commune mara la. Sigidaladenw caman de jagoyara k'u ka sow bila n'u sigiyɔrɔw juwe kalo tile 3 ka taa juwe kalo tile 9 dɔgɔkun kɔnɔna na. Ni mɔgɔ ninnu kɔni bɛ ka boli dankarili de ɲɛ ka bɔ maramafɛntigi dɔw yɔrɔ la minnu tɛ jamana si ka lasigiden ye. N'a waleya bɛ ka kɛ Tilaberi, dugu 3 danfuracɛ la Niger, Burkina ani Mali cɛ. Kunnafoni min farafasiyara dunuya kɛlɛya tɔnba ka jɛkulu min bɛ bunahadamadenya hakɛ tɔbɔtɔ duniya kɔnɔ OCHA Ɲame. A ka ca ni mɔgɔ 8,430 ye kɛlɛ ɲɛbolilaw minnu yera Uro Gwelajo mara la. Mara ɲɛmɔgɔ ye mun fɔ wagati kelen min na fana ni a ka ca ni mɔgɔ 2,000 ani mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 40 ye minnu bolila ka taa Torodi mara kɔnɔna na sigida min ka surun u la ani ka fara mɔgɔ 218 ɲɔgɔnna kan ka taa jamana fabayanfan fɛ Ɲame kilomètre 70 ɲɔgɔnna. ONU ka nin jɛkulu in ani sigida ɲɛmɔgɔ ye kunnafoni mun lase. ONU ka jɛkulu nin kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin yɔrɔ bilalen ninnu ka sababu kɛ burusukɔnɔden mɔgɔ 2 ka fagali ye juwe kalo tile 3 ka taa juwe kalo tile 4 don sufɛla la ani ka walejuguw kɛ heure 72 ɲɔgɔnna kɔnɔna na sigidaladenw kan jɛkulu maramafɛntigi dɔw fɛ ka nin burusukɔnɔdugu ninnu bɛɛ langolonya. Mɔgɔ caman de bɛ minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka t'u dagayɔrɔ kɛ lekɔlisow kɔnɔna ye, wa dɔw fana taara jigin dutigi dɔw kan. Sigida ninnu kɔnɔna mɔgɔw ye kunnafoni mun lase. ONU ka nin jɛkulu in OCHA kɔni y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔninfinya hakɛw tɔbɔtɔli bɛ gɛlɛya kɔnɔ halisa. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Uru Gwelajo dugu kɔnɔna na yɔrɔ mun ni kɛlɛɲɛbolaw mago bɛ dɛmɛ na u bɛ se k'u dogo yɔrɔ mun na dumuni furakɛliw ka fara jiko dɛmɛw kan. Balomafɛn tɔni 85 ɲɔgɔnna de kun makɔnɔlen don arabadon Niger jamana fanga fɛ ka taa a yɔrɔ ninnu na. Tilaberi mara kɔnɔna na yɔrɔ mun n'a bɛ se kilomètre 100 ɲɔgɔnna ma sigiyɔrɔma 2 sigida mun n'a lakodɔnnen don k'a fɔ ko a bɛ jamana 3 ninnu danfurancɛ la Niger ni Mali ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ. Yɔrɔ mun kɛlen don Bamanci jɛkulu diinɛ tɔgɔ la Al-Qaida bolofara ani ka fara Sahara cɛncɛfuga Bamanci diinɛ tɔgɔ la jɛkulu kan EIGS. A ka ca ni mɔgɔ 150,000 ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila ka na o kɔnɔna la dunuya kɛlɛyatɔnba ka laseli senfɛ.